Donc mɔgɔ tɛ Faransi bolo ka kɛlɛ kɛ, mɔgɔ si tɛ Faransi bolo ka kɛlɛ kɛ. Donc masa min Ala ye, Faransi bɛ ka mun de kɛ sisan? Faransi bolilen filɛ nin ka taga Europe, ka taga Canada, o ni Angleterre, o ni u ka dugu tɔw, les OTAN, ils se sont réunis pour que u bɛ se ka Faransi fara, jama fara ɲɔgɔn kan cogo min na pour que ka taga kɛlɛ kɛ Russie la. Donc je crois que OTAN ka siba min fɔra, o de sera. En même temps, n bɛna n da maga fɛnɛ Amérique la. Problème bɛ Amérique fɛnɛ, n bɛna da maga o fɛnɛ la k'o fɛnɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna. A bɛ komi a gannen bɛ Amérique fɛnɛ kɔ, c'est à dire Amérique bɛ yɔrɔ min na cogo min na cogo, c'est aussi plus grave. C'est à dire farafinna, Mali ɲama de bɛ ka bɔ ninnu bɛɛ la. O de la, n ko aw ma n ko le temps, c'est Simbo, le temps, c'est Assimi Goïta, et ça, je tiens mes dits. Donc fabilen ŋaɲa de wulilen filɛ ninnu bɛɛ la, que cela soit très clair. Donc Faransi b'a fɔ k'a bɛ taga kɛlɛ kɛ Russie la fɛ. Moi, je trouve ça très intéressant. Donc Faransi yɛrɛ ma se k'ale mɔgɔninfin 60 000 fara ɲɔgɔn kan. Jamana min tɛ se ka sɔrɔsi 60 000 fara ɲɔgɔn kan, n'o ko k'a bɛ taga kɛlɛ kɛ Russie la fɛ, vraiment, c'est pas du tout, c'est à dire la France en train de faire peur à la France. C'est à dire France président a b'i kɔnɔ. Quand on parle de l'art de la guerre, donc normalement, ni jamana ɲɛmɔgɔ bɔra ka nin kuma sugu fɔ, a kan ka taa kɛlɛ kɛ mɔgɔ min fɛ, o de kan ka siran. Mais moi, je crois que c'est le sens contraire. C'est la France, c'est le président français qui fait peur à la population française. Donc i b'a dɔn, française, i b'a dɔn, i bɛ taga guerre kɛ, e kan ka taa guerre kɛ mɔgɔ min fɛ, olu de kan ka siran. Mais Faransi ta, c'est le sens contraire, c'est sens contraire. Donc e k'a jateminɛ fɔlɔ, quand on veut parler même de la France, la France, n'i ye Faransi ka char combat lajɛ, Faransi bɛ char combat min produire, u ka char bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'a lajɛ, Russie la bɛ char hakɛ min jeni diɲɛ don o don Ukraine kɔnɔna la depuis, i b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ Russie la fɛ kɛlɛ ye. C'est à dire la Russie détruit à peu près 20 chars de combat qui a été envoyé à Ukraine par l'Union européenne et l'OTAN. Diɲɛ don o don, Poutine bɛ OTAN ka kɛlɛkɛminɛn 20, char combat, u b'o 20 de jeni diɲɛ don o don. Donc n'i ye Faransi ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, o b'a yira k'a fɔ ko au bout de 40 jours, Poutine bɛ Faransi ye char combat fɛn créer diɲɛ kɔnɔ, Poutine b'a bɛɛ détruire. Ça, c'est premier élément. N'i nana lajɛ, Ukraine bɛ obus min utiliser par mois, o tɛ Faransi ko obus, Faransi marifakisɛ, Ukraine bɛ marifakisɛ min ci kalo kɔnɔ, n'i ye Faransi ka marifakisɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a t'a bɔ. Donc depuis yen fɔlɔ, i b'a dɔn k'a fɔ ko le président français, il est devenu un fou. C'est à dire fabilen ŋaɲa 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 de donna Faransi président na. A diyara mɔgɔ min ye, fabilen donna Faransi président na. A ma diya maa min ye, fabilen donna Faransi président na. Donc an b'o niveau de la, an bɛ kuma la heure min na. Donc o Faransi de ko sisan k'ale bɛna mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, ko ka tila ka Europe fara ɲɔgɔn kan, ko ka taga kɛlɛ kɛ Russie la fɛ. Donc vraiment, c'est devenu de la folie. Donc ça, c'est deuxième élément. Donc an bɛ bɔ yen sisan, an bɛ taga yɔrɔ wɛrɛ tuguni. Quand tu regardes qu'est-ce qui se passe en agrégeant une division française et des capacités nationales du haut du spectre militaire à une ou plusieurs divisions alliées. Donc Français yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'olu se ka gagner kɛlɛ in na. Donc en sachant que k'u se ka gagner kɛlɛ in na, qu'est-ce que la France fait? La France vient amener les restes des pays européens à la mort. France bɛ fɛ ka na ni Europe jamana tɔw ye saya la, ce qui est très très grave. A ye cœur bila, a ye cœur bila, il faut laisser les cœurs, c'est très très important. Donc a bɛ cœur bila, a bɛ cœur bila, c'est très très important. Il faut laisser les cœurs, c'est très très important. Donc a bɛ dɔw ka téléphone kɔnɔ, a bɛ cœur digi digi quoi, a bɛ cœur digi digi digi, c'est très important. Donc oh, an bɛ kuma la heure min na, Faransi b'o o niveau de la. Faransi ko sisan k'ale bɛ jamana tɔw fara ɲɔgɔn kan, u ka na sisan, u ka fara olu kan, u ka t'u yɛrɛ di saya ma. Mais je trouve ça très intéressant. Donc pour analyser la France intelligemment, on doit aller dans l'archive française. C'est-à-dire depuis Ala ye Faransi dan, depuis l'existence de la France, depuis Ala ye Faransi dan don min na, Faransi ye guerre saba de kɛ. Guerre saba, historiquement, guerre saba, guerre saba min na Faransi sera k'a ka sɔrɔsiw fara ɲɔgɔn kan ka taa kɛlɛ kɛ. Et c'est sɔrɔ nin ko kɛra yɛlɛko ye dɛ, nin ye yɛlɛko ko ye. C'est à dire depuis Ala ye diɲɛ dan don min na, Faransi a ye guerre fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ, a ma gagner si la. Mais guerre nin yɛrɛ la, an y'a dɔn ko Faransi y'a ka sɔrɔsiw ta ka t'u bila kɛlɛkɛyɔrɔ la, guerre saba, guerre saba, depuis Ala ye diɲɛ dan don min na. C'est à dire voilà un pays médiocre qui veut aller en guerre avec la Russie, deuxième puissance mondiale, premier nucléaire mondial du monde. Vraiment. Donc a kuma ka ca. Donc o ye fatwa de ye. Segukaw ye duwawu min kɛ, duwawu in jaabira. Sikasokaw ye duwawu min kɛ, duwawu jaabira. Donc n'i nana Faransi ka statistique lajɛ, Faransi ka guerre saba diɲɛ kɔnɔ, guerre fɔlɔ, u ye mɔgɔninfin 4600, u y'olu bila ka taga. 4600 personnes, u y'olu bila ka taga. Donc n'i nana o 4600 personnes lajɛ, o yɛrɛ kɛlɛ kɛra Mali de ta la. C'est à dire Mali ka kɛlɛ, Faransi ye mɔgɔ min bila ka taga, la France a mené 4600 contingents au Mali, soi-disant la guerre, parce que an bɛɛ b'a dɔn o résultat kɛra mun ye. C'était zéro. U ma foyi kɛ. U tor'u ka camp kɔnɔna la k'an ka jamanadenw bali ka don Kidal, an ka sɔrɔdasiw ɲɛnamabaw bila bali ka don Kidal, ka sɔrɔ k'u dogo olu kɔfɛ, k'u dogo bɛɛ kɔfɛ, soi-disant la guerre. C'était pour vraiment voler le Mali. O kɛra o bɛɛ ɲɛna. Ça, c'est premier élément. Donc o kɛlɛ la, France ka contingent a ye mun bila ka taga par rapport à ce qu'il a reporté était de 4611. A y'i faamu? Donc o ye premier élément ye. Deuxième élément que la France a fait, France guerre yɛrɛ bɛɛ la, France sera ka mɔgɔ baden bila ka taa mun na guerre la, o yɛrɛ y'a sɔrɔ u ye mercenaires camanba de embauché. Quand on va dans les statistiques, France kɛlɛ min kɛra Irak, la guerre de Golfe, la France a envoyé à peu près 400 à 500 hommes. O yɛrɛ mɔgɔw, o tun tɛ France ka sɔrɔsiw yɛrɛ ye. U taara mercenaires de ta ka bɔ Afrique dugu la, ka France ka tenuew don u la, ka taga Irak kɛlɛ kɛ. Ça, c'est l'histoire. Donc ninnu de ko k'u bɛ taga kɛlɛ kɛ Israël fɛ, Russie fɛ. Donc c'est devenu de la folie, parce que France président, premièrement, a muso, bɛɛ b'a dɔn ko a muso ye cɛ de ye. Il a une femme qui n'a même pas d'identité, ko a muso ka bɔ n'a ka histoire ye, a kɔrɔbayara tuma jumɛn, est ce que cɛ de don wa, ou bien muso de don wa? Hali bi, Faransi président ma se ka bɔ n'a ka identité. Bon, Macron yɛrɛ ye cɛ tɛ, muso tɛ, bɛɛ b'o dɔn. A ka photo bɛ yen, a bɔ kɔnɔna la, sun b'a la, a b'i labɛn cogo min na, bɛɛ b'o kalama. Donc c'est un gars, il n'a pas de remords pour les Français. C'est à dire, fɛn fɛn b'a to hadamaden tɛ taa guerre la, o si kun tɛ Macron ye. Den t'a bolo, muso t'a bolo, fitiri t'a la. C'est à dire, c'est un homme satanique 100%, tout le monde le sait. Hali kunnasini, Macron taara k'a bɛ taa ka mɔgɔw fo Faransi, k'a bɛ taga kuma jamana sɛnɛko ni jamana, c'est à dire école ni fɛnw kan. A tagalen ka taa foli kɛ, mɔgɔ si ma sɔn ka kuma fɛ. Bɛɛ bɛ k'a ɲininka ko: Macron, est-ce que tu vas nous amener à la guerre? Donc voilà un monsieur qui n'a pas, c'est-à-dire tout ce qui est la valeur absolue, il n'a pas. Valeur absolue foyi t'a la. Barou, come here. Come say hello to Sulka. Valeur absolue foyi t'a la. Il n'a pas de valeur absolue. Donc comme il n'a pas de valeur absolue, il est prêt et d'amener la France à la guerre, parce que lui, il n'a rien à perdre. Parce que den t'a bolo. Hello, Sulika. Say hi, Sulka. K'a bɛ cogo di? Ko bɛ yen dɛ. Hello, Squeak. C'est ko bɛ yen dɛ. Kobinet. Okay, go play. Hello, Sulika. Hello, Sulika. Bye bye. Donc, il y a, bon, fɛn fɛn b'a to hadamaden b'a to a tɛ taa guerre la, n'o y'i denw ye, i musow, i ka patrimoine, o t'ale bolo quoi. Donc amener la France à la guerre, mɔgɔ dɔw de bɛ k'a bila ka a fɛn, parce que fo k'a dɔn de, Français président kɛra président ye cogo min na, c'est le roi Charles de l'Angleterre, olu ye Français président sigi fanga la. Donc Français président bɛ ka baara kɛ pour le multinational, a tɛ ka kɛlɛ kɛ Français ye. Donc amener la France à la guerre, ni Français ma wuli k'u jɔ, il va faire plus pire, parce que déjà il a fait des contingents, contingents kɛra ka ban, i faamu? Donc o ye deuxième élément ye. Faransi ka jamana kɔnɔ, u ye guerre sabanan jumɛn de kɛ n'u taara ni mɔgɔw ye a kɔnɔna la? 16 000 hommes. O 16 000 hommes, u y'o kɛ kɛlɛ sabanan min na, je crois que ça s'est fait la Libye, mais si je ne me trompe pas. Donc on parle de Golfe, de guerre du Golfe, on parle de guerre de la Libye et on parle du Mali. Voilà l'histoire de la France. Et par là, les Français dan a ma deli ka kɛlɛ foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ nin kan. Ni Français taara a yɛrɛ di saya ma. Bon, voilà un pays qui veut amener sa population à la guerre. Ils n'ont ni les obus, ils n'ont ni les chars de combat qu'il faut, ils n'ont ni la réputation guerrière qu'il faut, ils n'ont ni l'économie qui peut leur aider. Et voilà quoi. Quand tu regardes l'économie française, la France sera en déficit de 5% malgré les dettes historiques qu'ils ont accumulées. C'est-à-dire au kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye quoi. Bien vrai que wari tɛ France bolo, bien vrai que France ye juru ta, mais en même temps, hali France ye juru min ta, o tɛ bɔli kɛ ka se ka Français balo. Donc France ka wari tɛ bɔli kɛ tellement a bɛ taga fo 5% sanfɛ. O ye premier élément ye. Wa hali France ye juru min ta walasa ka se ka jamanadenw balo, a yɛrɛ bɛ k'a fɔ Ko Faransi ka jamanadenw bɛna caya Faransi ka sɔrɔ ma de 1,5%. Donc vous voyez, c'est grave. Et plus pire, Faransi filɛ nin ye, pour que ka se ka hali se ka, c'est à dire pour que se k'u k'u fiyɛku dɔrɔn, pour que se k'u k'u fiyɛku, tout ce que les Français vivaient avec, ji, courant, dumuni et climatiseur, ventilateur, ordinateur, tout ce qui est étatique, qui fait fonctionner leurs États, fo Faransi ka dɔ bɔ a bɛɛ de la diyagoya diyagoya, pour seulement que ka se ka balo dɔrɔn. Nin tɛ ne ka kuma ye dɛ, c'est le ministre de l'économie française qui a dit ça à la France. Voilà un pays, quand on regarde tous les statistiques intellectuelles, qui ne peut pas mener la guerre, mais veut aller à la guerre contre la Russie. Donc c'est devenu de la folie. Depuis là, mais ça, on m'a ala kala, sans trop tarder, c'est-à-dire, a b'a dɔn ko Faransi ko banna quoi. C'est fini. Ils n'ont pas, c'est-à-dire, Faransi ka, et un de leurs candidats français, et qu'est-ce qu'il lui a dit? Disant ceci, peut-être qu'à un moment donné, il faudra avoir des opérations sur le terrain. Donc il maintient cette propos. D'abord, selon vous, pourquoi le dit-il? Pourquoi le Écoutez, moi, je vais vous dire, je pense que Emmanuel Macron veut faire peur, non pas à Vladimir Poutine, mais aux Français. Il a déjà fait Le le président coup. Français qui fait peur ou le président russe? Non, non, le président français qui veut faire peur aux Français. Je pense que, si vous voulez, il a déjà fait le coup avec le Covid, souvenez-vous, c'est la guerre, un virus. Et puis après, il a fait le coup à partir de l'intervention le 24 février. Il est persuadé, et ça marche d'ailleurs, que les Français se resserrent autour du président de la République quand il y a un danger. Et donc il fait peur. C'est une technique de gestion, si j'ose dire, de manipulation des masses. Attendez, ça veut dire, Éric Zemmour, qu'à des fins politiques, le président est en train de parler d'une guerre qui nous concerne tous. C'est ce que je pense. C'est ce que je pense. Absolument. Et même politique, si vous voulez employer le mot. Maintenant, en plus, il faut bien comprendre qu'on peut parler de guerre les jours si on veut, mais il faut avoir une armée digne de ce nom. Et nous, nous avons d'excellents soldats, nous avons d'excellents matériels d'ailleurs, mais sur le mode échantillonnesque. C'est-à-dire, je vais vous donner deux exemples très simples. Aujourd'hui, en Ukraine, Il n'y aura plus de guerre. On détruit à peu près 10 chars par jour. Donc pour que Nous en avons 200 en tout. Toute l'Union Donc, au bout de européenne, 3 semaines, on aurait y plus cher. Compris la France, Autre exemple, nous fabriquons 3000 obus par mois. Nous sommes arrivés à un stade où on était à 1000 obus. L'Ukraine utilise 5000 obus par jour, Sonia. Donc vous voyez, tout ça est dérisoire. Alors évidemment, il faut effectivement un grand plan de défense avec des investissements massifs pour réarmer notre pays, pour qu'il soit prêt à toutes les éventualités. Est-ce que selon vous, il y a une menace existentielle? Est-ce que ce qui se passe aux confins de l'Europe, en Ukraine, est une menace existentielle? Les mots ont leur importance, Éric. Voici les indispensables avec Justine Fraissinet. Bonsoir Justine. Bonsoir David, bonsoir à tous. Juste avant de vous entendre, on va voir que cette question est dans les têtes de beaucoup de Français. Emmanuel Bonsoir Macron David, était à bonsoir à Marseille tous. Aujourd'hui sur un tout autre sujet, le trafic de drogue. Il a pris un bain de foule. On a entendu à plusieurs reprises, au moins quatre fois, des hommes, des femmes lui demander: est-ce qu'on va aller faire la guerre en Ukraine? Est-ce que nos enfants, nos frères, nos cousins vont aller faire la guerre en Ukraine? Écoutez, regardez. Est-ce que nos enfants, nos frères, nos cousins vont aller faire la guerre en Ukraine? Pour ça, il faut convaincre une chose. Hein. Il faut convaincre Poutine d'arrêter de se retirer de l'Ukraine. Donc il faut qu'on l'arrive à le dissuader de continuer à avancer, parce que ça c'est terrible. Et s'il si, gagne là-bas, c'est terrible pour nous. Oui, mais la réalité, c'est que Ben, moi, je te dis que j'espère qu'il va arrêter de retirer ses troupes de l'Ukraine. Ça nous toute la paix. Simplement pour vous dire, c'est que la guerre en Ukraine, ça vous paraît loin. Nous, c'est pas si loin que ça. Aujourd'hui, devant nous, tous Européens, la question de ce qui se passe en Ukraine nous touche. Ça nous touche déjà. Aujourd'hui, beaucoup de choses. Et s'il devait gagner massivement en Ukraine, ça nous touchera par en sécurité. Parce qu'il n'arrêtera pas là. Et donc il faut qu'on soit. Et s'il devait gagner massivement en Ukraine, ça nous touche. Le fait qu'il arrête, il est mieux. Montage et Nora Le Merlu. Vous voyez qu'il y avait au moins autant de questions là-dessus que Sur les traditionnels, pouvoir d'achat, trafic de drogue, évidemment, puisque c'était le sujet de la visite. Justine, donc cette tribune qui indique que 20 000 hommes à tout moment peuvent être engagés. Qui la signe et que dit-elle précisément cette tribune? Bien, son auteur, le voici, Pierre Schill, 56 ans. C'est le chef d'état-major de l'armée de terre, donc le numéro 1 de l'armée de terre, poste qu'il occupe depuis juillet 2021. Il a participé puis dirigé de nombreuses expéditions à différents grades, Licorne en Côte d'Ivoire, Épervier au Tchad ou encore Oryx en Somalie, entre autres. Pierre Schill signe donc cette tribune publiée aujourd'hui dans Le Monde et titrée « L'armée de terre se tient prête ». D'abord, il insiste sur l'importance du soldat, du fantassin, le fantasme d'un combat moderne mené intégralement à distance grâce aux nouvelles technologies s'est dissipé. La guerre électronique n'est pas exclusive de corps à corps dans les tranchées et les attaques cyber de duels d'artillerie. Mais le plus intéressant vient ensuite. L'armée française est-elle vraiment capable d'envoyer des milliers d'hommes intervenir dans un conflit? Eh bien, sa réponse est oui, et il donne les détails. La France a la capacité d'engager en coalition une division, soit environ 20 000 hommes, dans un délai de 30 jours. 20 000 hommes, ça peut en surprendre plusieurs qui pensaient que l'armée française n'en était plus capable. Eh bien, 20 000 hommes, ça peut en surprendre plusieurs qui pensaient que l'armée française n'en était plus capable. Eh bien, 20 000 hommes, c'est une division, elle-même constituée de plusieurs brigades, elle-même constituée de plusieurs régiments. Alors, qui sont ces soldats dont parle Pierre Schill? Eh bien, de toute évidence, tous les métiers de l'armée seraient mis à contribution. Le génie, c'est-à-dire ceux qui déminent et qui préparent le terrain, les parachutistes, les troupes d'élite de l'armée française, les conducteurs de chars ou encore les artilleurs. Où sont ces hommes aujourd'hui précisément? Eh bien, ils sont tout simplement répartis dans les différentes casernes que compte la France. Et pourquoi est-ce que le général parle de 30 jours? Eh bien déjà, soulignons que c'est un délai très rapide. Et ce qu'il faut savoir aussi, c'est qu'il y a en permanence dans l'armée française une brigade, c'est-à-dire environ 5000 hommes en alerte, donc littéralement sur le pied de guerre et capable à tout moment d'être mobilisé si une telle décision venait à être prise. Écoutez. Donc bon, et bon, il va donner la France là. C'est-à-dire la France n'a que 5000 hommes pour être mobilisés à tout moment. Et je l'avais remis clair qu'on Ukraine, c'est plus de 5000 hommes par jour. Vous voyez? C'est-à-dire, on est en train d'assister de la folie. C'est l'armée qui a fait nos là, quoi. Trop là, quoi. C'est-à-dire, le président français, au lieu d'accepter son incapacité, il est en train d'emmerder le monde pour se faire peur lui-même. C'est-à-dire, pour quelqu'un qui, pour un homme d'affaires, l'État au président français ka baara kɛ ni mun ye quoi. Je ne peux pas même commencer. L'État romain a remis analyse qui est quoi. 1 plus 1, cette fois-ci, est égal à 10. Il faut que ça soit 10, ça ne peut pas être 2. Ça n'est qu'un fera kelen avec un tan quoi, français qui était là quoi, c'est qu'un fly quoi. Sinon, hadamaden jumɛn bɛ tu yɛrɛ ma. Aw ka jamana yɛrɛ ka capacité ka se ka mɔgɔ déclencher à chaque n'importe quel moment. Ce n'est que de 5000 hommes. C'est-à-dire, il b'o faga ni kisɛ ci ko kelen pe de ye Ukraine kɔnɔna la. Donc aw bɛ taga kɛlɛ kɛ Ukraine ni sababu min ye. C'est-à-dire, moi, c'est inexplicable quoi. Mɔgɔnifin hakili ma se ka ancrer i kunkolo la quoi. Donc vraiment, la France va se donner à la mort fatale. A dun Chine y'i kanto ko dès que France b'a ka troupe bila ka don Ukraine, que la Chine va défendre la Russie. Et North Korea aussi a dit la même chose. Iran a dit la même chose. Donc vraiment, je crois qu'on est en train d'assister. Ni Français ka mɔgɔw bila ka taga Ukraine et l'Europe aussi. Vraiment, ça sera la troisième guerre mondiale va se déclencher. Bon, an dun ɲɛ bɛ mun na tan, a bɛ komi OTAN est prêt de déclencher la troisième guerre mondiale pour que Donald Trump ne soit pas le président de la République des États-Unis. Ah oui, parce que tout sauf que la présence de Donald Trump. Parce que ni Trump kɛra président dɔrɔn, nin guerre in bɛ ban. Ayi, non, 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 ça, ce n'est même pas expliqué. Parce que Donald Trump ka to président là, il n'a pas contribué à l'OTAN. Ayi, kanto k'a tɛ dɔrɔmɛ kelen di OTAN ma. Donc Donald Trump président, fin de la guerre. Donald Trump président, no more money. Donald Trump président, Zelensky va partir. Donc la seule solution d'empêcher Donald Trump de ne pas devenir président, c'est de faire la guerre. C'est pour cela Macron est prêt d'aller N'importe quel niveau. Parce que le président américain a répondu et Macron, il y a 2 jours de cela. Ayi, kanto ko Macron bɛ mun kɛ ko ka taga guerre la, ko Macron ka bɔ k'a muso ka identifier fɔ ou a cɛ ka identification. C'est ce que Donald Trump a dit à Macron. J'ai ça en record. N b'a joué a b'a la mɛn, n b'a joué a b'a la mɛn, n b'a joué a b'a minɛ k'a datugu n'an tu a kɔnɔ yan. I ye faamuya? Donc l'heure est très très grave. Macron est en train d'amener la France à la mort au nom de pour sauver M. Biden, en même temps pour sauver sa propre peau et maintenant pour vraiment rester dans le conglomérat sous ces banditismes-là que l'OTAN est en train de subir. Parce qu'ils sont très clairs. Ne ni n terikɛ militaire kumana, u ko ne ma ko Dante, ko mɔgɔ mɔgɔ ye guerre kɛ, mɔgɔ mɔgɔ ye guerre kɛ, mɔgɔ mɔgɔ sara guerre, mɔgɔ mɔgɔ ka mɔgɔ sara guerre kɛyɔrɔ la, o tɛ guerre souhaité fo ka diɲɛ wuli. Je répète pour la deuxième fois. Mes amis militaires qui sont ici aux États-Unis, u ko ma ko Dante, ko mɔgɔ mɔgɔ ye guerre kɛ, mɔgɔ mɔgɔ terikɛ sara guerre kɛyɔrɔ la, ko o bɛ fɛn bɛɛ souhaité diɲɛ kɔnɔ fo guerre. Parce que guerre kɔlɔlɔ a ka bon ka se niveau min ma, hali anw minnu bɛ kuma la, anw t'a dɔn. Mais n bɛna n da don o fana la en ayant, parce que Amérique ka militaire la, problème ba dɔ wulilen bɛ Amérique yan, da tɛ don mun na, ne de bɛna d'aw ma yan, n b'a datugu na tu a kɔnɔ. Donc on écoute jusqu'à présent le président farfelu, soi-disant Macron. Aw bɛna kumakan lamɛn halisa, u ka général kuntanw bɛ ka mun fɔ. Ils n'ont pas d'ammunition, ils n'ont rien, ils veulent aller en guerre. On écoute. Division, soit environ 20 000 hommes, dans un délai de 30 jours. 20 000 hommes, ça peut en surprendre plusieurs qui pensaient que l'armée française n'en était plus capable. Eh bien, 20 000 hommes, c'est une division, elle-même constituée de plusieurs brigades, elle-même constituée de plusieurs régiments. Alors, qui sont ces soldats dont parle Pierre Schill? Eh bien, de toute évidence, tous les métiers de l'armée seraient mis à contribution. Le génie, c'est-à-dire ceux qui déminent et qui préparent le terrain, les parachutistes, les troupes d'élite de l'armée française, les conducteurs de chars ou encore les artilleurs. Où sont ces hommes aujourd'hui précisément? Eh bien, ils sont tout simplement répartis dans les différentes casernes que compte la France. Et pourquoi est-ce que le général parle de 30 jours? Eh bien déjà, soulignons que c'est un délai très rapide. Et ce qu'il faut savoir aussi, c'est qu'il y a en permanence dans l'armée française une brigade, c'est-à-dire environ 5000 hommes en alerte, donc littéralement sur le pied de guerre et capable à tout moment d'être mobilisés si une telle décision venait à être prise. Écoutez à ce sujet le colonel Michel Goya. Pendant un certain temps, vous avez un régiment qui est prêt à partir, prêt à constituer une force. Donc tout le monde est prêt, tous les équipements sont là, tous les papiers administrativement sont prêts pour partir. Enfin voilà. Donc, et ça tourne en permanence. Et même dans cet échelon d'alerte, il y a généralement plusieurs échelons, hein. Il y a un échelon qui peut partir tout de suite, en quelques jours, d'autres un peu plus tard, etc. On peut donc imaginer que dans l'hypothèse d'un déploiement, ce sont précisément ces 5000 hommes qui seront envoyés en premier, puis ils vont évaluer la situation en quelques jours et permettre ainsi de préparer l'arrivée des autres. À quand remonte la dernière fois qu'on a mobilisé, qu'on a engagé 20 000 hommes, 20 000 soldats dans un conflit? Eh bien, la dernière fois que l'on retrouve un chiffre comparable, c'était la guerre du Golfe en 1990. La France avait plus précisément déployé 16 000 hommes intégrés dans la coalition internationale après l'invasion du Koweït par l'Irak. Et puis, si l'on remonte plus loin, la dernière fois que la France a dépassé un tel chiffre, eh bien, c'était la guerre d'Algérie. 400 à 500 000 hommes mobilisés. Donc là, je corrige. C'était la guerre d'Algérie. Ils ont fait 400 à 500 au Créon Algérie là, ce qui date. Et la guerre du Golfe, et ça c'était de 16 000 hommes. Et le Mali, ça c'était de 4 000 et quelques hommes. Voilà un pays qui n'a même pas de capacité de guerre. Et il vient emmerder le monde. Il va falloir la France 30 jours pour mobiliser 20 000 hommes pour aller se battre contre un pays qui peut enlever la France sur terre, sur la terre au bout de 30 minutes. Donc vraiment, c'est du folie. Bon, aïe, vous avez vu comment les gens sont capables d'aller au-delà de tout ce qu'on peut imaginer pour rester au pouvoir. Vous avez vu, jarabi dɔ de don, c'est une maladie, c'est du folie. Voilà l'histoire de la France devant vos yeux. C'est-à-dire, historiquement, stratégiquement, techniquement, ils n'ont capacité foyi t'u la ka se ka taa kɛlɛ kɛ. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne bala lamɛnbagaw, an bɔra eri min na. Quand on essaie d'aller même en côté économique, ça devient plus pur. Quand ça vient de l'affaire de la France, ça devient plus pur. Quand on va au volet économique, ça devient grave somme. D'après les Anglais, a tɔ bɛ juguya ka tɛmɛ o bɛɛ kan n'an taara économiquement fɛnɛ. Donc ici, on peut dire que vive à l'AES. C'est-à-dire nin ye AES ka capacité de ye quoi. Donc an bɛ kɛlɛ min na, c'est un combat noble. An bɛ mɔgɔba kɛlɛ de la yan quoi. C'est nin kɛlɛ in quoi, nin den cɛninw ni den musomanw ka kɛlɛ de ye quoi. Nin ye jamana saba de ye tan ka fa don Faransi la. Pour que Français ka balo, Faransi bɛ fenêtre min kan ka changer ekɔliso la, u b'o changer dabila. Pour que Faransi ka balo, guerre tɛ dɛ, pour ka balo. Hali robinet min tiɲɛnen don, Faransi t'a dilan ɲinan. Ne ka kuma tɛ, c'est l'économiste. Bon, u bɛna joli de mara san in kɔnɔ? 10 milliards d'euros. Qu'est-ce que 10 milliards d'euros pour un pays qui a plus de 70 millions d'habitants? A ko kɛra maɲumako ye. Bon, nin ye ɲama ka baara de ye quoi. Nin ye kangari da ba di adamadenw ma quoi. Nin b'a yira de ko fɛn bɛɛ bɛ ban fo Ala ka masaya quoi. Wallahi billahi lezi. C'est-à-dire mɔgɔninfin hakilima quoi, nin ye kangari da de ye quoi. Ni Ala y'i bila sanfɛ quoi, i k'a dɔn k'a fɔ ko dugumala bɛ yen quoi. Donc i ka ko ɲuman kɛ, i ka to o hikima kɔnɔna la quoi. Sinon a b'i lajigin. Qui pouvait imaginer un pays qui a 14 pays à leur contrôle pendant des décennies et des décennies, ko hali olu dahirimɛ t'u bolo? E n tigɛ ala, Ala ko ye tiɲɛ ko ye. Bon, ne la, an minnu bɛ Ala ye lafiya ka anw minnu ye, an kan ka miiri, an kan ka miiri an labanko la quoi. Ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma quoi. Ninnu ye kangaridaw de jɔ ni hakilima ma quoi. Ala, Ala tila wajulu la o, Ala tila wajulu la. Jamana 14 a bɛ ka baara kɛ Faransi ye depuis Ala y'u dan don min na, o si m'u bɔ. U ye diɲɛ mɔgɔ min faga, jeli min b'u u bolo jukɔrɔ, a tɛ compter. Mais ni Ala kumakan de, Ala ko ko ɲama k'a t'a to maa si la, k'i bɛ ɲama, mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔ tɔɲɔ, k'i b'a subi yanni saya ka s'i ma. Faransi bɛ ka ɲama ɲama de wuli ka ɲama de bɛ ka wuli Faransi la. Donc sisan u bɛna t'u yɛrɛ di u laban, la fin. U ye mun kɛ Mohamed Kadafi la, u ye mun kɛ Mali la, u ye mun kɛ Burkina la, u ye mun kɛ Niger la, u ye mun kɛ farafinw na diɲɛ kɔnɔ, tous ces malfaits qu'ils ont fait aux Noirs, voilà leur tour. Bon, nin ye jamana saba dɔrɔn ye. Imaginez-vous ni jamana tɔw farala nin kan. Imaginez-vous ni Africains wulila ka bɔ sunɔgɔ la. Imaginez-vous ni anw sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ nin différence la. Imaginez-vous anw Maliyɛnw, ni anw sɔnna ka kɛ exemplaire ye, diɲɛ bɛ ka anw lajɛ. Nin yɔrɔ in, ne bɛ n profiter tuguni k'an to n ka kuma kɔnɔna la ka n ka faamaw deli Ala na kira kama. N b'u deli, n b'u deli u ka fanga de kama, u k'a kɛ Ala na kira kama, u ka sabali, u ka kɛ sabalibaga ye, u k'u bolo da u dusu kan, u ka hinɛ anw na, an ka jɛ k'u dɛmɛ, an ka jamana bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔna la. N b'u deli Ala na kira yɛrɛ kama, an ka mɔgɔ minnu b'u bolo, an ka camarade litiw, u ka kɛ Ala na kira kama, u k'u bila an ka na an ka jamana kɛlɛ kɛ, parce que anw bɛ niveau dɔ la, diɲɛ bɛɛ de bɛ ka anw filɛ, diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali filɛ, que ça soit tu aimes ou pas. An kana an yɛrɛ kɛ bolokɔni kamasere ye, an kana an yɛrɛ kɛ yɛlɛko fɛn ye. A kana fɔ ma ko sama ka tila k'an wele ko dugumɛnɛ. Nin ye Faransi ka kisa de ye. Ni kɛra Faransi la yɔrɔ o yɔrɔ, a kana k'an kɔnɔ ko nous sommes immortels à ça. Bon, yɛlɛ de bɛ mɔgɔ lase nin ma, parce que Ala ye hakili da an ma de, an ka baara kɛ n'a ye. Nin yɔrɔ in la, Maliyɛnw kan k'a dɔn ka fɔ, an minnu bɛ fanga la bi, an ka ɲɛmɔgɔw, u k'a dɔn ka fɔ ko n'u delila k'u ka kɛ Ala na kira kama, u ka sɔn. Maa minnu bɛ ka jamana kɛlɛ kɛ kɔ, ne kan tɛ maa minnu ye jamana dɔgɔya ka jamana buruja, ne tɛ n da don olu ka kow la. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ Mali fɛ, ne tɛ n da don i ka ko la. Il faut que cela soit très clair. Mais ne kan bɛ maaw de ma, maa minnu y'an ka faamaw dɛmɛ. Donc ne b'a fɔ an ka faamaw ɲɛna, u k'u miiri Faransi ka tariku ma, u k'a dɔn ka fɔ ko Ala kumakan de don kuranɛ kɔnɔ, ko maa maa sera k'i dɛmɛ k'i lase sanfɛ, ko o sara tɛ tɔɲɔli ye, malgré quoi que ce soit. Nin ye kuranɛ aya de ye, nin tɛ ne dante kumakan ye. Jamana ka di ne ye de, o la n bɛ ka delili kɛ, parce que ne bɛ Ala kɛlɛkɛ cogo dɔn, o la n bɛ ka delili kɛ. Ala fanga bɛ Ala la dɛ, wa Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ, wallahi billahi lezi. Yɔrɔ in na tuguni, n bɛ n profiter ka Mali sifinnakaw wele, an ka sabali, an ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ t'i si kɛ diɲɛ kɔnɔ, maa tɛ to i tɔgɔ la, fɛn bɛɛ bɛ ban fo Ala ka masaya. Différence min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, an k'a dabila Ala n'a kira yɛrɛ kama. Sikasokaw de ye mɔgɔ bila ka ne wele. Ne filɛ Ameriki, n bɛ n ka butigi kɔnɔna la. Ne yɛrɛ t'a dɔn ko Sikasokaw bɛ ne lamɛn yɛrɛ, wallahi billahi lezi. Sikasokaw de ye mɔgɔ bila ka ne wele ko ne ka kuma an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ, k'u ka sabali. Donc o bɛ ne hakili jigin mun de la? O bɛ ne hakili jigin Mali mɔgɔkɔrɔbaw de la, Mali cɛkɔrɔbaw, Mali musokɔrɔbaw. U bɛɛ ni tɔɔrɔlen don bi, tellement anw ka bɛnbaliya ye dan sago fo Ivoiriyɛnw ka mako sa, o bɛ k'i da don an ka jamana ko la. Mɔgɔ min bɔra k'an ka président fa neni k'a ba neni, o bɛ k'i da don an ka jamana ka ko la. An mana maloya ka bon. Ala tɛ jigin ka kuma mɔgɔ fɛ. Ala ye mun de fɔ kuranɛ kɔnɔna la? Ala ko ko la célébrité, c'est à dire ni Ala ye tɔgɔ d'i ma k'i kɛ mɔgɔba ye, Ala kumana mɔgɔbaw fɛ, a ye kangari da muminiw ye, a ye mun de fɔ an ɲɛna? A y'i kanto: la célébrité et son usage pour mieux en tirer profit. La célébrité est un don de Dieu que tout le monde n'obtient pas. Ko tɔgɔ o ni mabaya, diɲɛ k'i tɔgɔ fɔ, ko Ala ka fɛn de don, Ala ka fɛn dilen de don. Il est préférable donc d'en faire bon usage et dans le bon sens, car ce don étant un bienfait de Dieu est comme une arme. Ko ni Ala ye tɔgɔ d'i ma, Ala ye jama bila e kɔ, Ala y'i bila tɔw sanfɛ a ka hikima kɔnɔna la, k'i ka cɛya tɛ, i ka musoya tɛ, ko Ala ka sɔn de don, ko donc k'i k'a utiliser togo la, togo min b'a to a bɛ adamadenw nafa diɲɛ kɔnɔ. Donc o de la ne bɛ k'an ka faamaw deli, u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ min na bi, Ala de y'u bila yen, u k'a utiliser togo la, togo min b'a to, c'est à dire a bɛ se ka jamana bɛɛ nafa cogo min na. An minnu bɛ yen bi, n'anw bɛ lamɛn, ni mɔgɔw b'anw kɔ, an ka kumakan o n'an ka kɛwalew, an k'a utiliser togo la, togo min b'a kɛ a tɛ tiɲɛni kɛ. An kana utiliser togo la, togo min b'a kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ. Ni Ala subhanahu wa taala kumakan ye minnu ma, à double tranchante pour deux raisons. Ko hadamaden, n'i kɛra mɔgɔba ye, n'i ma baara kɛ n'a ye ka ɲa, n'i ma baara kɛ n'a ye ka ɲa, a bɛ ko muru, a bɛ tigɛli kɛ ni da fila de. Fɔlɔ ye mun de ye? Ça profite à ceux qui l'utilisent bien et ça leur porte bénédiction. N'i y'a kɛ ka ɲa, a bɛ barika d'i ma, a b'i ka kɛwalew sabati. N'i m'a kɛ ka ɲa, ça nuit à celui qui en fait mauvais usage et ça porte malédiction. Que Dieu nous en garde. Donc n'i m'a utiliser ka ɲa, a bɛ tiɲɛni na don i yɛrɛ kun, ka tila ka tiɲɛni na don mɔgɔ wɛrɛw kun. Donc an bɛ deli de kɛ n'an kumakan ninnu ye, an bɛ bilasirali kɛ n'an kumakan ninnu ye, walasa an minnu bɛ yen bi, n'an bɛ ka lamɛn, an ka jama ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la bi, u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka sabali, u ka segin kɔ. Mɔgɔba de bɛ deli k'i ka sabali. Nin yɔrɔ in na, n hakili bɛ jigin jinɛ ni mɔgɔ ka kuma la, ko mɔgɔba de b'a fɔ k'a bɛ fɔ mɔgɔba de ma k'i ka sabali. Donc ne b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma, u ka sabali. An ka camarade lutte minnu y'an dɛmɛ ka se yan, u ka sabali Ala yɛrɛ kama, u k'u bila segu ye wa fanga b'u la wa. Mun kɛra a ma ɲa, jo tɛ mɔgɔ ni ɲɛmɔgɔ cɛ, mɛ u ka sabali sunkalo lahɔrɔma kama, u ka sabali Ala yɛrɛ kama, Ala yɛrɛ kama. N b'u deli, u ka sabali. O la, n'u sabalira, n'u bilala, n'u ye tiɲɛni wɛrɛ kɛ o kɔfɛ, jubaya bɛ d'u ma. Maliyɛn bɛɛ b'a fɔ ko aa, karisa jɔn ko Ala nin kɛra yan. Ne bɛ u deli, u k'a bila o minɛn kɔnɔ. Si vous soyez reconnaissante de mes bienfaits, je vous donnerai davantage, mais si vous soyez méconnaissante, alors mon châtiment est sévère. Ni Ala kumakan ye. Ala ko ko ni bunahadamaden, ko n'i ye ale ka ɲumanya, n'i y'a dɔn a ye, ale bɛ i dɔ fara i ka sebaaya kan. Mɛ n'i m'ale ka ɲumanya dɔn a ye, ale b'i kɛlɛ kɛlɛcogo la, kɛlɛ min ka jugu. Donc Ala ye nin fɔ, c'est à dire nin bɛ cogo min na. Nin ye kuranɛ sura de ye, Ibrahim, suratul Ibrahima. Donc nin y'o sura de ye. Nin sura in bɛ mun yira anw na? Verset 7. Nin bɛ komi adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Don la, ni ne bɔra k'a fɔ n ko mɔgɔ t'i i dɛmɛbaga don kaso la, a bɛ bɔ nin sura de kɔnɔ, suratul Ibrahima, verset 7. Il faut être reconnaissant à la personne qui vous a aidé. Bon, ala ko dun ye fɛn dɔ ye, fɛn ma sirannen de don, parce que ala t'a yɛrɛ sɔsɔ. Karamɔgɔ ko t'o la, saraka ko t'o la, muri ko t'o la, mɔgɔ min b'i bolo ka seli kan, jo min b'i bolo ka bato so kɔnɔ, o t'o la, ko ka jɛ t'o la, foyi t'o la. Nin ye kuranɛ aya de ye, suratul Ibrahima. Maa ma y'i dɛmɛ, maa ma y'i dɛmɛ, n'i ma, n'i kɛra a tigi ma fisiriwale ye, ala ko k'a b'a tasari la, tasara bere la, tasara min ka jugu. Donc an b'an ka faamaw deli u ka kɛ ala na kira kama. Maa minnu y'u dɛmɛ ni filiw sɔrɔ, u ka hinɛ u la kuranɛ bonya kama, sunkalo kama, u ka sabali, u k'u bolo sigi u kɔfɛ. A se b'u ye. Ala kana anw labanko kɛ Faransi ta ye, parce que ni ala ye se d'i ma, n'i ye se, n'i y'a abusé ka se niveau dɔ ma, surtout mɔgɔ min y'i dɛmɛ, kɔlɔlɔ de b'a la. N'i y'a ye kɔlɔlɔ min bɛ Faransi kan, anw ye Faransi dɛmɛ de, an y'u ka kan fɔ, ka n ka jamana d'u ma, ka n ka business dayɛlɛ u ye. Mais anw ye mun de ɲini u fɛ? K'u k'an to yen, an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ. U ma sɔn. A kɔlɔlɔ fili da la, foyi tɛ se ka Faransi bɔ bolo la tuguni, parce que ala ko kuranɛ kɔnɔ, suratul Ibrahima, verset 7, ko n'i ma sɔn ka fara maa min y'i dɛmɛ, ko n'ale ala y'i kɛlɛ, ko o kɛlɛcogo ko ka jugu. Ne ka kuma tɛ dɛ, sura de don, a ye taa kalan. Donc ninnu ye kankaridaw de ye, i kumaw de don. Ala ka mɛnkulo di an ma. Mɔgɔ t'i dɛmɛbaga la maloya. Non, n'i hinɛna la kelen, siɲɛ fila, n'a y'i tɔɔrɔ, ala yɛrɛ b'i dɛmɛbaga, maa min ko k'a b'i janfa, ala b'o datugulan cu a kɔnɔ. Ala ka a mɛnkulo da anw ma. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc an bɔra ere min na, France bɛ nin démarche ba in na tuma min na, masa min ye ala ye, Irisila bɔra a kalama. Irisila ka secret service e, France bɛ nin bougement min na, Irisila ka secret service bɔra ni nin kuma ye déjà. Irisila secret service bɔra n'a ka analyse ye et il a mis le monde en garde. Voilà, le secret service de la Russie est sorti avec leurs statistiques. N tɛ ɲinɛ dɛ, n k'a ma, n ko n bɛ tila ka na yira o la. Donald Trump ye mun fɔ Faransi président ma? A k'a dɔn k'a fɔ ko kun min na Donald Trump fa wulilen don a la, a ta ee asafurula, Macron fa wulilen don a la kun min na, a t'a kun fɛ dɛ. Donald Trump kelen bɛ k'a makɔnɔ de avec les pieds fermés. Donald Trump kumana, Donald Trump donna fo Macron ka famille kɔnɔna la. N bɛ tila k'o fɛnɛ vocal k'a la, a k'o lamɛn, a ka dɔn k'a fɔ ko nkalon tɛ tigɛ sur carte kɔnɔ yan. Donc ne bala lamɛnbagaw, an bɛ bɔ yen, an bɛ taga yɔrɔ jan tuguni. An bɛna n da don Russie la secret service ye mun fɔ France ni OTAN ka labɛn kan. Russie la bɔra n'a document ye ka ban. Donc la France est un peu en retard par rapport à l'avancement de la Russie. Quand ça vient des services secrets russes, aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ gosi gosicogo t'a la. Donc an k'an da don Russie la service secret ye mun fɔ, aw bɛɛ k'a dɔn. Directeur du service de renseignement extérieur de la Fédération de Russie, ale tɔgɔ ko Naryshkin. La France prépare déjà un contingent en envoyant en Ukraine. Dans un premier temps, il s'élèvera en environ de 2000 militaires. Donc, Russie la secret service d'extérieur, maa min b'i i jaro Russie la ka ko fɛn fɛn bɛ kɛ kɛnɛma, janfa fɛn bɛ kɛ kɛnɛma contre la Russie, a bɔra ka nin kuma ɲɛfɔ. A y'i kanto k'an bɛ kuma la ɛri min na, ko masa min ala ye, ko Faransi bɛ ka essayer ka don Russie Ukraine kɔnɔna la. Donc an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Faransi ye, ala ka Faransi dayɔrɔ sumaya. Poutine y'a f'u ɲɛna. Bon, Poutine dun, c'est quelqu'un, il se contredit pas, il se contredit pas, hein. A y'i kanto ko ni Faransi y'a kɔrɔbɔ, k'a bɛ Faransi bɔ diɲɛ kɔnɔ. Ne bala lamɛnbagaw, pour ne pas faire beaucoup de commentaires sur l'AES, AES ye ko dɔ de kɛ quoi, mɔgɔ ma deli k'a ye diɲɛ kɔnɔ quoi. Quand tu regardes ce que Burkina même en fait, Burkina Faso ye combattant min créé, bataillon min créé au bout de une année, dans l'histoire de l'armée du monde, c'est ni diɲɛ kɛlɛkɛla bɛɛ labɔ, ce que IB a fait au bout de quelques mois, historiquement, ka sera ka contingent hakɛ min créé historiquement par rapport à tous les recherches, mɔgɔ ma deli k'a ɲɔgɔn kɛ diɲɛ kɔnɔ. A bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ, un jeune moins de 40 ans, a ye contingent min créé diɲɛ kɔnɔ, a ye bataillon min créé diɲɛ kɔnɔ, Au bout de une année, n'i ye diɲɛ sɔrɔsi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, ka Amérique fara ɲɔgɔn kan, ka Russie fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔ ma deli k'a ɲɔgɔn kɛ diɲɛ kɔnɔ san kelen kɔnɔ. Donc an bɛ ka souveraineté kɛlɛ de kɛ. Wa Ala ye jama ɲɛmɔgɔ ɲɛnama da anw ma minnu bɛ se ka taa n'an ye. Donc an bɛ Ala deli dɔrɔn, Mali kana kɛ sababu ye ka kɛ distraction a ko la. Donc o de la, ne tɛ se ka makun bɛn kan, n tɛ se ka makun tagaɲɛ kan. Wa quand ça vient de réunion, ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, ne b'a dɔn bɛɛ bɛ fili n'i ka tiɲɛ de ye. Mais ne Dante, ne tɛ yan ka jo ni galaki di mɔgɔ ma. Vraiment, o tɛ n ka baara ye. Tu sais, étant un exécutif aux États-Unis, moi, j'ai appris une chose: n'i bɛ ka bɛn ɲini mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ quoi, i t'a fɔ ko ok, e jo bɛ nin na, e jo tɛ nin na, i t'o kɛ quoi. Par exemple, quand moi j'ai deux travailleurs dans mon emploi, ne ka baara yɔrɔw la, ni ne nana n ko n bɛna jo di mɔgɔ ma, ne tɛ n ka baarakɛlaw lawuli ka na k'a fɔ n ko bon, n ko Dante, e ye mun kɛ tan, o ma ɲa. Bon, Christine, e ye mun kɛ tan, o ma ɲa. Bon, sisan an ka na kuma bɛn kan. N'i bɛ ka mɔgɔw labɛn, i t'o kɛ quoi, parce que bɛɛ de bɛ fili n'i ka tiɲɛ ye, bɛɛ bɛ fili n'i ka jalaki ye. N'an bɛ bɛn kɛ dɔrɔn, an b'an miiri objectif de ma. Quel est notre objectif ici? Donc an ka taga objectif nɔfɛ. L'objectif ici, il faut que les Maliens sachent que an kelen ɲɛ t'an na quoi. Il faut que les Maliens sachent que le Mali est un pays de leadership. Mali ye jamana ɲɛmɔgɔ dugu de ye. Ne ka kuma t'o ye o. Vous avez vu la semaine passée, qu'est-ce qui s'est passé semaine passée? Afrique bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka na Mali la, ko Mali de ye olu ka siniɲɛsigi ye, ka taa an ka président Sɛmɔnba in fo a ka palais kɔnɔna la, ko diɲɛ jigi dalen bɛ Assimi Goïta kan, diɲɛ jigi dalen bɛ Mali kan, ka farafinna bɛɛ labɔ 800 ans de colonisation, ko ka farafinna labɔ o kɔnɔna la. O de kɛra, o ma k'aw ɲɛna. Donc o de la, an dimina cogo cogo, Ala dun ye masa ye, ale tɛ doni sigi mɔgɔ kun i tɛ se doni min kɔrɔ. I ye faamuya? Ala bɛ ka ne bila ka kuma aw fɛ bi communication na. Munna a ye ne choisi? Ne tɛ n yɛrɛ ɲininka o la. O munna a ye n choisi? Moi, j'ai beaucoup de choses à faire, mais mun de la ne bɛ ka kuma aw ye, ka se ka diɲɛ kɛlɛ, ka n ka jamana ɲɛmɔgɔ défend, ka n ka jamanadenw défend, ka se ka essayer ka réconciliation k'an ni ɲɔgɔn cɛ? Parce que Ala doniw de don, Ala doniw de don. Fo mɔgɔ k'i jɔyɔrɔ de dɔn bulon kɔnɔna la. Ni Ala ye danaya d'i ma, ka mɔgɔbaya d'i ma, ka tɔgɔ ni dawula d'i ma, fu tɛ. A y'i choisi k'i bɔ mɔgɔninfin Malien 20, Malien 23 de cɛ la. Donc o tɛ gansan ye. Ça, c'est une responsabilité divine. Il faut être intelligent pour savoir ça. Donc ne b'a ɲini Maliyɛnw fɛ, fɛn fɛn kɛra, ji bɔnni o tɛ cɛ. I faamu? N'i ko k'i bɛ fɛn bɛɛ tɔmɔ ka bɔ a tɔgɔ la fɔyɔ la, n ka ca, a tɔ tɛ to dɛ, a tɔ tɛ to dɛ. Donc a fɛn bɛ se ka tɔmɔ. Bamananw ko manden ko mɔgɔ hakilima ko de bɛ fɛn finman ye dibikurunba la, fara finmanba sanfɛ. Mɔgɔ hakilima, mɔgɔ kodɔnbaga, o de bɛ fɛn finmanba ye dibikurunba la, kabakurun finmanba sanfɛ. Donc an ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛ jigi dalen b'an ka jamana kan. N'a fɔra ko jamana Mali dɔrɔn, Mali bɛɛ tɛ dɛ, Mali tɔgɔ tɛ dɛ, Maliyɛn denw de ko don. Mais n'a fɔra ko jamana, mandenkan kan na, jama de ko don. Mais jamana yɛrɛ jigi dalen bɛ jumɛn de kan? A denw, an minnu bɛ kuma la bi. Mali musokɔrɔbaw jigi dalen tɛ mɔgɔ si kan na, anw sifinnakaw tɛ mɔgɔ si. Donc c'est très très important, an hakili t'o la. Donc anw ɲama de bɛ ka bɔ tubabuw la. Tubabuw ka ko de banna, tubabuw ka ko de banna, c'est fini, a tɛ se ka cɛ tuguni. Donc ni mɔgɔ min bɛ da o la, i ka don o la. Ni mɔgɔ min tɛ da o la, i ka don o la. Tubabuw ka ko de banna. Donc an de b'an yɛrɛ ɲininka sisan, tubabuw ka ko bantɔ la, an b'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye wa, ou bien an bɛ kulonkɛ daminɛ? Donc c'est à nous de choisir. N bɛ sɔn masala kali la, a y'a lajɛ mun kɛra historiquement. Burkina président ye baara sugu min kɛ pour que a ka dɔn o tɛ nkalon tigɛ. Cinq bataillons d'intervention rapide en un an. J'ai fait des recherches. Il n'y a pas d'exemple de cette performance-là dans le monde. Créer 25 bataillons d'intervention en un an, aucun pays ne l'a fait. Voilà. Nous avons créé Burkina Faso, Burkina Faso a ye 25 pays, 25 et 25, 25 d'intervention et de mouvement. C'est-à-dire, sɔrɔsi jɛkulu 25, a y'o de créé pour d'intervention. Historiquement, a ma deli ka kɛ. Mais quand on parle de Burkina Faso, on parle du Mali. Quand on parle de Burkina Faso, on parle d'Assimi Goïta. Quand on parle de Tchani, on parle d'Assimi Goïta. Et quand on parle de Tchani, on parle du Mali. Donc Maliens, an kana ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la. An kana ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la. An kana ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la. C'est très très important. N'an y'an t'an dusu fɛ, an tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ. N'an ko an bɛ a fɔta bɛɛ minɛ ba la, vraiment, mɔgɔ ni maa si tɛ adamadenya kɛ. Ala k'an sɔn hakili la, hakili m'an sɔn dunuya la, o ni yomal kiyama. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne bala lamɛnbagaw, a y'o statistiques lamɛn, mais n bɛna break news d'aw ma halisa. An b'o kuma la heure min na, an ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ sanfɛ, Mali politiciens bɛ ka an ka transition bandon, u bɛ k'o de makɔnɔ. An ɲɛ b'a la. Donc nin de la ne ko n ko k'an ka move, an ka guerriers, an ka soldats, an ka patriotes, an k'u bila, parce que hali kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ. Ne tɛ ka siran tubabu ɲɛ, tubabu ka ko banna o, parce que ne bɛ recherche kɛ. Ne bɛ siran malien ɲɛ ka tɛmɛ tubabu kan. E ne nana ka tubabu bɔ ka bin u ka jamana kɔnɔ yan, ne filɛ e tabarakala, alhamdulilah, ya tawakaltu ala. Ne tɛ siran tubabu ɲɛ, ne bɛ siran malien ɲɛ ka tɛmɛ tubabu kan. Ne bɛ siran malien ɲɛ ka tɛmɛ tubabu kan, parce que tubabu b'a dɔn n'i tɛ, n'a b'a dɔn k'a tɛ si la, a b'i bonya sigi. Mais an ka jamana kɔnɔ, n ka cɛ, a ko a kuma ka ca. Ne yɛrɛ bɛ siran malien ka fɛn min ye, n'i nana k'i bɛ kuma la fɔ k'a nɔgɔya, malien ko fɛn fɛn kɛra la san 10 kɔnɔ, ko fo f'i k'o bɛɛ lamɛn. Cɛ, n'an ko k'an b'o kɛ, an bɛ an b'an si kɛ dɛ. Mun kɛra na diɲɛ kɔnɔ, ne ko n b'a bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna. N ka cɛ, ne t'ale choqué yan. Donc hadamaden, on doit avancer, parce que le temps est l'ami de personne. Temps tɛ mɔgɔ si terikɛ. C'est très très important. Donc ne bɔra lamɛnbagaw, ee u kɛlen bɛ ka ne bila bɔlɔlɔ kan sisan ko élection kuma sera. U ye mun de fɔ? La charte de la transition malienne prend fin le 26 mars prochain. Ko donc le 26 mars de ce mois, et par rapport à la charte de la transition, ko o bɛ ban nin kalo in na. Le 26 mars 2022, le 26 mars 2024 sera, et c'est la fête de 2 ans. Ko donc ko bɛ kɛ a san 2 ye. Ko donc ko transition ye sariya min di, ko bɛ ban. Donc an ɲɛ bɛ nin na. Donc an minnu bɛ ka transition dɛmɛ, ninnu ye kɛlɛw de ye. An kan k'an préparer nin kama intelligemment, physiquement, moralement, pour galvaniser les gens, pour motiver les gens, pour supporter nos leaders. Bon, n'a fɔra ko an y'an dɛmɛbaga bɛɛ bila bila kɛrɛfɛ par rapport à nos petites émotions, nin tɛ kɛnɛ la, nin tɛ fɔ ne ma. Cɛ, n'i ko k'a tɛ k'i la, a tɛ f'i ma. Fɛn caman bɛ f'i kɔ. Donc an m'an miiri ninnu de la. Mais moi, je vais répondre les partis politiciens. La transition ne va nulle part. On va même pas donner la date cette fois-ci. C'est très simple. On va faire comme le Burkina Faso. An tɛna date di mɔgɔ ma. An tɛ l'épervier, aw bɛ l'épervier dɔn. L'épervier tɔgɔ ko sɛgɛ. Sɛgɛ, sɛgɛ kata, an t'a ci aw la. Sɛgɛ. An tɛ sɛgɛ ci ka k'aw la. Donc nin yɔrɔ la, an b'a fɔ ko Ala ka to Ben le cerveau ɲuman ka bɔ. Nin yɔrɔ la, an b'a fɔ ko Sidiki Kɔte ɲuman ka bɔ. Nin yɔrɔ la, an b'a fɔ ko Abdelkader Mayiga, Ala k'a ɲuman bɔ. An ka bɔ nin ko fitinin ninnu kɔnɔ quoi. Mali ka bon kojugu. Mali ka bon kojugu. Ne dan tɛ se ka ɲinɛ mɔgɔ minnu bɛ kaso la kɔ. N tɛ se ka ɲinɛ a fɔli kɔ quoi. Parce que n y'o de fɔ aw ɲɛna, n ko ne bɛ kuranɛ kalan, alhamdulilayi, ne bɛ Ala kɛlɛ kɛcogo dɔn. Donc ne dun ye n kali de, n ko n bɛ n ka président, n ko n b'a a n janto a la. Donc an kana to, an kana Ala kɔrɔbɔ. Ala ma Ala Ala kɛlɛ kɛcogo man ɲi, an kana Ala kɔrɔbɔ. Ni maa y'i dɛmɛ, hali n'o y'a sɔrɔ a ye a jo t'a la, i b'a tigi sutura. Mais n'a ye n'a ko k'a b'a kulon la tuguni, i b'a yira k'a fɔ ko fugariya tɛ. O la diɲɛ yɛrɛ bɛ tugu i nɔfɛ sa, i k'o tigi datugulan tu a kɔnɔ, f'a tigi yɛrɛ k'a dɔn ko vraiment k'ale datugulan karili ko kun b'a la. O de ye ne ka o de ye ne ka kɛlɛ kun ye. Sinon a tɛ komi n bɛ ka fɔ yan ko dɔ jo b'a la dɛ. Mais ne ko de, fanga, mɔgɔ tɛ fanga kɛlɛ, fanga bɛ fanga la. Ala yɛrɛ ye fanga min di fanga ma, o ye waso, o ye wasa kɛ quoi. Donc an ka sabali, an ka ninnu bila Ala na kira yɛrɛ kama, Ala na kira yɛrɛ kama. Deli don, deli don, o deli yɛrɛ de don Ala kama. An ka avancer, on a des beaux combats à faire. Jamana min kɔnɔ hydrogène bɛ yen, han, jamana min kɔnɔ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ yen, kɛlɛw b'an bolo, nin tɛ kɛlɛw b'an bolo, nin tɛ tubabuw tɛ s'an na. Ne bɔra ko statistique da anw ma, mais komi o statistique tɛ ka dɔw bɔ, n bɛna statistique wɛrɛ da aw ma. N bɛ ka Faransi datugulan jɔ a kɔnɔ yɔrɔ. Ok, cette fois-ci, n bɛna Amérique de datugulan jɔ a kɔnɔ. Ne bala lamɛnbagaw, ne ko aw ma n ko Ala ko kuranɛ kɔnɔ, suratul Ibrahima, verset 7: si vous vous soyez reconnaissance de mes bienfaits, je vous donnerai davantage. Ni ne ka ɲuman dɔn, n b'i tɔ bila ka taa ɲɛfɛ. Mais si vous le soyez méconnaissance, alors mon châtiment est sévère. Farafin ma mun de kɛ américain ye? Farafin ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ Amérique ye. Farafinw nana yan. N'i y'a mɛn Amérique, Amérique, qui connaît l'histoire des États-Unis? Farafinw de Amérique araye bɛɛ da. Farafinw de Amérique araye bɛɛ da. C'est les Noirs qui ont rendu les États-Unis. Farafin ye ko dɔ kɛ Américains ye, o ka bon ni araye yɛrɛ ye. Quand tu connais l'histoire de ce pays, tu sais, à l'époque des États-Unis, Américains mago tun bɛ kaba de la pour que se ka dun ka fa sɔrɔ. Américains tun bɛ taga parce que Américains sera ka invention kɛ ka warijɛ k'a créer a yɛrɛ u yɛrɛ ye, ka sɔrɔ warijɛ yɛrɛ yɛrɛ tɛ quoi. Donc o tun b'a sɔrɔ à l'époque les Égyptiens, sanu ni warijɛ de tun ka d'u ye. Donc Américains tun bɛ warijɛ de fabriquer ji la ka taga n'a ye ka taa ka t'o di Égyptiens ma. Au retour, les Égyptiens tun bɛ kabasi de tun bɛ di Américains ma. Donc quand on parle des Égyptiens, on parle des Noirs, parce que l'histoire nous montre que les premiers hommes sont des Noirs, mais plus précisément, les mammifères, c'est des Noirs purs. Donc depuis o tuma, farafinw bɛ ka Américains balo. Donc quand tu parles des États-Unis, ce n'est que des Noirs. Quand on parle même qu'Amérique yɛrɛ dɔn ko dugu min don, Aboubacar de y'a kɛ, c'est qui est un Malien. Mais au-delà de cela, Américains ye mun de kɛ? U nana ka farafinw minɛ k'u kɛ jɔn ye, ka farafinw gosi, ka bin farafin musow kan, ka farafinw faga. Fo bi, Américains bɛ kelen bɛ ka farafinw marginaliser. N bɛ kuma la u fɛ ɛri min na, mais Ala de ye masa ye ka taga guerre kɛ mɔgɔ jamana kɔnɔ, ka mɔgɔw jamana dugu jukɔrɔ fɛnw suɲɛ. Mais ni bala lamɛnbagaw, a ye Ala ka baara la, n bɛna mun yira aw la? C'est en anglais, n b'a traduit aw ye. Amérique sɔrɔsiw de wulilen filɛ nin sisan Amérique kɔnɔ k'u kanto ko mun bɛ ka kɛ Amérique, k'u tɛ se k'u makun. Mun de bɛ ka kɛ Amérique? Ne bala lamɛnbagaw, bana de bɛ ka wuli Amérique sɔrɔsiw la. Bana, Amérique sɔrɔsiw bɛ ka bana, Amérique sɔrɔsiw bɛ k'u yɛrɛ faga. Mun de la? Ja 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 ja, u ka fusée ninnu n'u ka hélicoptère ba ninnu n'u ka avion ba ninnu, olu bɛ kɛ char combat minnu kɔnɔ, minɛn minnu bɛ kɛ k'a dilan, u bɛ baloli min k'a kɔnɔna la guerre kɛyɔrɔw la diɲɛ dugukolo bɛɛ kan, ja a bɛ cancer de bila mɔgɔ la. Donc Américains ka mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa kɛlɛ kɛ Amérique ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'a fɛn fɛn nana, cancer de b'u bɛɛ minɛ. Ala fanga bɛ Ala la sa. E cɛ, Ala, Ala ye masa ye koyi. La ilaha illallah. Ala k'an sɔn nin mani. Ala e n tigɛ ala. C'est-à-dire bana de wulilen filɛ Amérique sɔrɔsiw la. Ni ne kuma bɛ ala i na Amérique, ni ne tɛ mɔgɔ tɛ nin d'aw ma. Ala bɔlen a la, masa min ye Ala ye, Amérique sɔrɔsiw bɛ ka sa, u bɛ k'u yɛrɛ faga so kɔnɔ, mais maa si da tɛ ka don a la. Pentagone mɔgɔ dɔ de bɔra k'a fɔ ja u bɛ baloli min kɛ char combat kɔnɔna la, ja mɔgɔ man ka balo char combat kɔnɔna la pendant longtemps. Ja n'i mɛnna char kɔnɔna la, ko parce que ko c'est bulletproof, a bɛ cancer de bila mɔgɔ la. Ja avion minnu bɛ pan sanfɛ, n'i mɛnna a kɔnɔ, i sigilen bɛ k'a kɔnɔ, fɛn minnu radiation minnu b'a duguma, a bɛ cancer de don kamalenkɔrɔ bo a bɛ hakɛ to quoi, tɔgɔ bɛnɔgɔ taga yɔrɔ la quoi. Ja i bɛ panni min kɛ, a bɛ stress de di mɔgɔ ma. Donc n'i nana so, a bɛ fa wuli a so kɔnɔ, i b'i yɛrɛ faga. O ye fɔlɔ ye. Filanan, kɛlɛ bɛ image dɔw yira mɔgɔw la qui est très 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 émouvant, mais mun b'a to i bɛ ɲinɛ a kɔ? N'i taara kɛlɛ kɛ i joko kan, Ala b'a to a ka masakɛya la, a t'o k'i la quoi. Parce que ni sɔrɔsi bɔra kɛlɛkɛyɔrɔ la, sɔrɔsiw kulo bɛ na, a b'a yɛrɛ ɲininka de: ne taara nin mɔgɔ faga min kɛ ka n ka jamana kunnabɔ, est ce que ne ka jamana kunnabɔli kun don ou ne ka jamana kunnabɔli kun tɛ? Donc Ala ye masa ye, a ye hakili di mɔgɔninfin ma, fɛn b'a to i bɛ ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na. Donc ni sɔrɔsikɛ y'a dɔn ko ale taara mɔgɔ faga min kɛ, ko a ma kɛ jamana kama, donc sɔrɔsikɛ kɛra dusukolo, Ala ta de ye dusukolo ye, min ye Ala ta de ye. E ma ye, ni mɔgɔninfin sara a kaburu kɔnɔ, i bɛ kolo ye, mais ni taara darzak la. Donc min ye fɛn dɔ ye, a bɛ kama kama, a bɛ différence bɔ ɲɔgɔn na. Donc hadamaden min b'a fɔ a ɲɛna, a taara kɛlɛ min kɛ, ni tiɲɛ don ni nkalon don. Donc Amérique sɔrɔsiw y'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ taga kɛlɛ min kɛ, ko nkalon de don, tiɲɛ t'a kɛlɛ foyi la. Depuis Ala y'u dan don min na, u ma taa kɛlɛ foyi kɛ u ni Ala ni kira cɛla la mun ye jamana ko ye, a si tun tɛ jamana ko ye. Donc ce qui fait que ni y'a dɔn n'i ma dabɔ mɔgɔ faga kama, adama adamaden da mɔgɔ juguya kama, donc o kɔnɔna la, u bɛ tɔɔrɔ su fɛ. Ala subahana wa taala b'a ka jɔ a ka baara kɛ, parce que ko Ala ko kuranɛ kɔnɔ, suratul Ibrahima verset 7, ko ale Ala k'a ka kɛlɛ k'a ka jugu. Donc u b'u yɛrɛ faga. Donc Amérique sɔrɔsiw de bɛ k'u yɛrɛ faga dugu jɛ ko 10. Amérique sɔrɔsi 20, 25, 28, o de b'a yɛrɛ faga diɲɛ don o don. Ça, c'est les statistiques de la, du Pentagone. O yɛrɛ faga yɔrɔ ye dɛ. O ni bana, cancer de b'a bɛɛ la. Ala bɛ bana jugu de bila u la. Parce que u tɛ mɔgɔ minnu faga k'u bɛ diɲɛ diyabɔ u bara. Au retour, mɔgɔ minnu b'a piri kɛ, minnu bɛ taga mɔgɔ faga k'u ye, Ala bɛ kɔlɔlɔ bila u kan. Donc fo ka diɲɛ wuli t'u ka laɲini sɔrɔ. Donc Amérique sɔrɔsiw de bɔlen filɛ sisan ka t'o kuma bila a la in na. N bɛ sa o ma sa Ala kala la, a y'a minɛ aw ka far'o a ka golombon da. Report on suicide numbers in the military. Members of Congress are demanding that they comply and submit these long overdue reports. Joining me to discuss is Sergeant Dan McKnight. He served 13 years in the U.S. Marine Corps, U.S. Army, and Idaho National Guard. He also, his life's mission, I would say, is to speak out for military veterans, and he's the founder of Bring Our Troops Home. So thank you so much for joining me today. You bet. Thanks for having me on. Now, Donc cɛ min bɛna kuma, ale ye san 13 de kɛ a bɛ ka Amérique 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 servi. C'était Marines. Donc a ye fondation dɔ de sigi k'u ka na ni Amérique sɔrɔsiw ye so. O de bɛna bɔ ka kuma tan. Donc n b'a bɛɛ traduit aw ye c'est en anglais, an b'a bɛɛ lamɛn, n b'a bɛɛ fɔ aw ɲɛna, a bɛ bɔ a bɛɛ kalama. O la n bɛ k'a fɔ an ka sabali. Se tɛ jɔn ye, se bɛ Ala de ye. A ye kumakan lamɛn, n bɛ ka mun fɔ aw ye maliyɛnw. Aw kana aw kulonkɛ Ala la, Ala tɛ mɔgɔ teri ye. Afiriki ka yɛlɛma hɔrɔnya a kuma de sera. A bɛ dépend anw jama ɲɛmɔgɔw de la, an bɛna mun k'a la. I b'a dɔn anglais ye kuma dɔ fɔ ko be careful what you wish. Ko il faut faire très attention ce qui demande à Dieu. Ko parce que ko n'a y'a bɛɛ d'i ma, est-ce que i bɛ se ka sa, i bɛ se a bɛɛ kɔrɔ wa? I b'a dɔn mɔgɔw tɛ mun dɔn, ni Ala ko k'a b'i sɔn, i b'a dɔn a bɛ mɔgɔ lasiran. Parce que ni Ala y'i sɔn, fɛn dɔw bɛ yen i tɛ se a bɛɛ kɔrɔ. Ni Ala ye business caman d'e ma sisan, business tigiw kulo bɛ ne la, i tɛ se ka k'a bɛɛ kɔnɔ o. I tɛ se ka k'a bɛɛ kɔnɔ o. Foro caman bɛ ne bolo Mali la, ne tɛ Mali la o. Donc Ala ka sɔn de don. Fo mɔgɔ k'a dɔn ni Ala y'i sankɔrɔta, i k'a dɔn ko Ala de y'i sankɔrɔta. I kana yada. Ni Ala ye se k'i ye, fangabatigi b'a fanga bila posi kɔnɔ, i tɛ baara kɛ n'a ye tuma bɛɛ. Donc an ka hinɛ mɔgɔ minnu y'anw dɛmɛ, nin bɛɛ ye Ala ka kisaw de ye. N bɛ ka nin analyse in kɛ ka da aw ma. Mɔgɔ b'a kɔnɔ, a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko bɛn ko don, ko Sidiki ko don, ko fɛn ko don, Abdelkader ko don. Oui, oui, o de don. C'est pour essayer de que les leaders m'entendent. Nous, je suis en train de les amener au côté spirituel. Saraka t'o bali dɛ. O ye Ala kumakan de ye kuranɛ kɔnɔ. Wa Ala ka kɛlɛ a ka farin. Donc c'est très très important an hakili t'o la. A y'a lamɛn. You also have news about your bill about bringing our troops home and Congress declaring war. So let's get to first, though, this report on suicides. Do you think the Pentagon has a reason for not being forthcoming with these suicide numbers? Absolutely. See, the Pentagon is, if they're good at one thing, it's at hiding the facts. They haven't reported on the budget. They haven't reported on the trillions of dollars that they have seemed to lose every year when they do their audit. And they sure as heck aren't going to report accurately on the suicide rate of the members of the military in their charge. The report I found was, I thought it was very interesting when it talked about a very segmented percentage of the military, just people that participated in the armored cavalry or the tank divisions. That's all that they were looking for, was the numbers on those folks. And the DoD and the Pentagon couldn't even provide it, but they are putting together an AI program. I'll have you know, this is very exciting, to help combat suicide. They're using AI. Well, there's a better way to combat suicide in the military, and that's to provide them with the proper health and benefits and treatment, and then to quit abusing them with repeat deployments to missions that just don't make sense. Right. Donc o ni Amérique Marines de kumakan ye. Ko Américain ka sɔrɔsiw k'u ye ɲininkali de kɛ ko mɔgɔ hakɛ min b'a yɛrɛ faga, ko Pentagone ma sɔn k'a numéro di, u y'u ban k'a di. Ko donc k'u bɛ mun de kɛ ko walasa mɔgɔw ka yɛrɛ faga dabila, u bɛ ka na ni artificial intelligence de ye. Ko alors que Amérique sɔrɔsiw mago t'o la, Amérique sɔrɔsiw mago bɛ mun na, n'u bɔra kɛlɛ la, u ka u k'u janto u la ka ɲa, u n'u somɔgɔw, walasa u kan'u yɛrɛ faga kelen fila. En même temps, u kan'u bila ka taa kɛlɛ la, kɛlɛ min ni nafa t'a la, n'a tɛ jamana arranger. Amérique sɔrɔsiw kumakan de ɲama. So specifically, Congress is looking for this tank suicide, which you're right is so segmented. It's a small population of people who, for whatever reason, may have a higher incidence of suicide. Can you extrapolate at all or even take a guess at why? I have some pretty good ideas. I happen to have served in the mechanized infantry, which is Munna the mɔgɔw tank. b'u yɛrɛ faga? Ne b'a dɔn ko munna b'u yɛrɛ faga. Ne ye baara kɛ char combat kɔnɔna la, c'est à dire char combat dabɔra fɔlɔ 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 kɛlɛ de kama. Mais an bɛ kɛlɛ min na sisan, char combat ma dabɔ o kɛlɛw kama a temps kɔnɔna la. Donc u bɛ to ni nɛgɛ in de kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ, kɛlɛ min n'a date tɛmɛna. Donc u bɛ taga diɲɛ dugu bɛɛ la. Donc u bɛ kɛ kɛlɛ min gɛr'u la diɲɛ fan bɛɛ, alors que u bilala ka u digira kɛlɛ min na, u tɛ taa o kɛlɛ kɛ. Pushed aside as the catch-all in the military. And when I was in the 3rd Infantry Division in Savannah, Georgia, the pride of being a tanker, they identify that was their identity. N'i ka baara ye ka baara ka kɛlɛ kɛ char combat kɔnɔ, Mechanized infantry. We are the strike force, the first in anw fɔlɔ de bɛ don ka kɛlɛ daminɛ. defense force of the United States military. Anw fɔlɔ de ye Amérique ka kɛlɛkɛla Now they fɔlɔ are ye. convoy commanders and they're leading missions in wheeled vehicles and being An de bɛ hit by bila IEDs mobili kɔnɔ ka taga ka being used attaque for fɔlɔw something kɛ. other than what they've trained. And the tankers also have been part of this depleted uranium problem in the military, where the weapons that they use, the Donc Sable n'i ye rounds are n'i ye char combat lajɛ, uranium de b'a kɔnɔna la. uranium, and there's a high Bon, uranium cancer min b'a rate kɔnɔ, a bɛ in expirer. tankers. Just like Tomcat pilots in the N'o Navy, expirera, o bɛ cancer de bila mɔgɔ la. cancer rates are exceptionally high, and I think that Donc has a bɛ a lot mɔgɔ to do with bana. suicide Uranium bɛ rates. kɛ k'a That's probably dilan, why they uranium b'a want kɔnɔ, the a bɛ numbers. expirer de. One, they probably just don't know because they don't care. U t'a And dɔn two, ou bien u tɛ the bɔ sira t'a la. found is alarming. Oh my Donc goodness. a ye nin mɛn, ça c'est les statistiques. Donc char combat minnu filɛ nin ye, a dabɔlen bɛ i ka kɛlɛ kɛ n'a ye, mais a dabɔlen tɛ i ka to a kɔnɔ pendant un long et très longtemps. N'i tora a kɔnɔ, o de la i tɛ sa, parce que blindé de don. Mais n'i b'a kɔnɔ, e bolo k'i sauvelen don, marifakisɛ tɛ k'i sɔrɔ, mais i bɛ temps min k'a kɔnɔna la, a bɛ bana de bila mɔgɔ la, parce que char combat dilannen don ni uranium de ye. Donc uranium dun, a bɛ expirer de quoi, a bɛ dépléter de. A bɛ komi i ka batterie, ni batterie mɛnna, batterie ji tɛ bɔ wa? Bon, uranium fɛnɛ bɛ ten de. Donc o bɛ dépléter min kɛ, e sigilen b'a kɔnɔ, i bɛ k'a sama, i bɛ k'a a suma sama, a bɛ ka don i tulo kɔnɔ, a bɛ ka don i ɲɛw kɔnɔ, parce que hadamaden fari bɛɛ ye wo de ye. Donc e bɛ kɛlɛ la, i bɛ mun kalama, cancer bɛ ka don i kɔnɔna la, i tɛ bɔ a kalama. An m'a ye sɔrɔsiya ka gɛlɛn dɛ. Bon, e bɛ guerre kɛ ko ka mɔgɔw ka jamana minɛ, mais e ka jamana, e bɛ ka guerre kɛ fɛn min yɛrɛ kama, n'o ye jamanadenw ye, u bɛɛ bɛ ka sa. Mais mɔgɔ minnu b'aw bila ka taa guerre la, i b'a ko président y'a fɔ cogo min na ka kuma la, ko guerre in kun bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ ye, a bɛɛ silamɛya ko tɛ, a bɛɛ kun ye jamana ka nafoloko de ye, wa a bɛɛ ye politique de ye. Ko donc ko n'an ma mɛn politique, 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 ko politiciens tɛ baara foyi la ka guerre wuli jamana kɔnɔ la, olu de bɛ ka guerre kɛ jamana kɔnɔ. Asimi y'a fɔ Mali Mali mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ɲɛna, Simo Dagantigi, ko ni Mali guerre in bɛɛ, ko politique ko kuma fɛn bɛ Mali kɔnɔ, ko dɔwɛrɛ tɛ, ko sɔrɔ fɛn sɔrɔko de don. Guerre in fɛn bɛɛ b'an da la, dɔwɛrɛ tɛ, maliyɛn denw yɛrɛ de bɛ kɛlen bɛ k'u dɛmɛ a kɛlɛ la. Donc a ye nin yan. Bon, tubabu minnu bɛ nin sɔrɔsi, Amérique sɔrɔsiw bila ka taa kɛlɛ la, u ka sira foyi t'a la. Voilà un militaire, un marine qui est en train de révéler des top secrets des États-Unis. K'u ka sira foyi t'a la. Ne bɔra lamɛnbagaw, à l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Mais nin bɛɛ ye mun de ye? Nin bɛɛ ye mun de ye? Nin bɛɛ ye ɲama ka baara de ye. Ala k'a yɛrɛ sɔsɔ. Allah ne se contredit pas. Allah ne se contredit pas. Ni hadamadenw, ne bɛ kuma fɛn fɔ aw ye, n'a bɛ da ne ka kuma fɛn fɛn la, a ye dan ka kuma kelen na. Ala subhanahu wa ta'ala t'a yɛrɛ sɔsɔ. Wallahi billahi suma tallahi, Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ. Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ. Donc an ka siran Ala ɲɛ. Ala ko ko n'i siranna ale ɲɛ, ale ye mun f'i ye, i ye tɔmɔ k'o kan, i ye dilanni k'o kan, i ye tiɲɛni kɛ ale kumakan kan, ko a b'i sankɔrɔta. Ale ye mun f'i ye k'i kan'o kɛ, n'i y'o sɔsɔ, ko ale Ala a b'i fɛnɛ tɔnɔ diɲɛ in kɔnɔ ni Ala kumakan de. Mais a ye kisa jigin o kan très spécifiquement, ko maa t'i dɛmɛbaga tɔɲɔ. Quand on parle de l'histoire de l'Irak, Saddam ma mun de kɛ Amérique ye? Saddam ye diɲɛ kɛlɛ Amérique kama, ma kɛ ya? Mais au retour, qu'est-ce que l'Amérique les a fait? U m'a minɛ k'a pandi ya. Mohamed Ali Kadhafi, a ma mun de kɛ Faransi ye? A ma mun de kɛ Barack Obama ye? Aw tɛ histoire dɔn. Au retour, mun de kɛra? U ma taga minɛ k'a faga. Sarkozy bɛ min bi? Hali Barack Obama, mɔgɔ t'a tɔgɔ fɔ tuguni Amérique. I b'a fɔ a ma deli ka kɛ Amérique président ye. Ya tawakaltu ala. Donc ni Ala y'i sɔn jama ɲɛmɔgɔya la, il faut vraiment aller aux archives des références. C'est des facts. Bill Clinton, n'i y'a ye carré kɔnɔ bi, a bɛ komi naloma, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Bill Clinton bɛ komi amaliden ma, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. George Bush fa, a sara wotoro de kɔnɔ. A bɛ sa don min na, Ala t'a yɛrɛ kalama, a bɛ bo kɛ wotoro de kɔnɔ, a bɛɛ ni kuranɛ cɛ. Mɔgɔ tɛ George Bush yɛrɛ tɔgɔ fɔ tuguni Amérique yɛrɛ. Donald Trump lajɛ, depuis a bɔra fanga la san 4, diɲɛ nafolo bɛɛ b'a bolo, a tɛ ka sunɔgɔ. Joe Biden, a bɛ t'i tɔgɔma la, a bɛ bɔ ka bin. Hɛrɛ kun y'i ka lafiya de. Ni Ala ye hɛrɛ d'i ma, i ma lafiya, nafa b'o hɛrɛ la. Mɔgɔ bɛ hɛrɛ ɲini n'i ka lafiya. Mais n'i ka hɛrɛ kun kɛra lagosi ye, e kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye, e bɛ bɔ ka bin dugu ma. E bɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye, e bɛ to sujet dɔ la, e bɛ fili o la. I ni hakili tɛ, i n'i ka kɛnɛya tɛ. Ala ye diɲɛ nafolo bɛɛ di e ma san 4, e tɛ ka se ka hali sunɔgɔ. I bɛ tribunal la taga la, i bɛ kɛlɛ la, i bɛ Donald Trump ye tuma dɔ la, f'u bɛ fɛn de peinture de fiyɛ a fari kan pour que a ɲɛcogo ka ɲa, tellement que stress b'a la. Alors que a fa sara ka miliyariw de to a bolo. Donc ninnu bɛɛ ye Ala kumakanw de ye. N tɛ ka wajulukaw ye, n bɛ ka n ka jamana kɛlɛ de kɛ. Maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko anw sera yɔrɔ dɔ ma, Ala yɛrɛ de ko k'anw ka sɛgɛn banna. An de b'an yɛrɛ ɲininka, an bɛna mun k'a la. N bɛ n profiter yɛrɛ nin yɔrɔ in na ka kuma kuranko kan. Hali kuranko min filɛ nin, n'an bɛɛ bɛ ka bɔ n'i ka ko ye. Il faut k'an ka bɔ o kɔnɔna la. Mali kuranko tɛ ko gɛlɛn ye, walahi bilahi lezi min kali kuranɛ la. Mali kuranko, Asimi y'a fɔ cogo min na, politique ko de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ. Ce n'est que des volontés politiques. A kuma fɔli man d'an ye, a analyse ba man d'an ye, mais c'est des réalités. Sinon, manque de talent tɛ, foyi tɛ. On peut régler. On peut régler. Fraction de seconde. N tulo bɛ dɔw la, u bɛ ka analyse ba kɛ, a tiɲɛna, a bɛ se ka dilan san 3. Ninnu bɛɛ ye kumaw de. C'est pas une affaire de san 3. C'est une affaire de décision et on peut le régler. Voilà. Donc, on est Amérique, histoire de. Ah, mais encore fort. Yeah, absolutely. The legislation is called Defend the Guard, and our organization is the national institutional sponsor of the bill, and we're in over 30 states. We did pass the Idaho State Senate 2 weeks ago, 27-8, a pretty large bipartisan lopsided victory. It went to the House of Representatives, to the Transportation and Defense Committee, where we had the language of the bill approved unanimously in that committee a few years ago, but in resolution form where it didn't have any teeth. That same committee yesterday heard from, there was probably 30 people that testified for, on the bill, either for or against it. And every single person that testified against the bill was a lieutenant colonel, colonel, or general, or a command sergeant major, or an administrative bureaucrat, or a union thug. Everybody that testified for the bill was lower enlisted, line members of the military, junior officers, or family members or spouses of veterans. What is the argument against this? Why wouldn't, what's the argument? Money. To not declare Money. War and just send people to war? Everybody says the same thing. You're right, we should declare war, but we just don't do that anymore. Well, we have a mechanism for that, Natalie. It's called an amendment to the Constitution, but they don't want that. They don't want to make this requirement of Congress to declare war because they think that the federal government will take money away from the state of Idaho or whatever state passes this because their National Guard is no longer able to go fight these wars of choice. And that's what we're doing in Somalia, in Afghanistan, Yemen, Syria, Iraq. These are wars of choice. And that's the argument, is that we would lose federal dollars. Well, personally, I'm tired of being, first of all, having my money taken and then used to bribe or threaten me with it later. One state has to stand up, and when one state does stand up, the rest of the states will follow. Has it passed already? Donc, ninnu ye révélation baw de ye, n ka cɛ. Ninnu de ko k'u bɛ taga fɔ Niger ɲɛna k'an ka mun kɛ, k'u bɛna anw tɔɔrɔ an ka jamana kɔnɔ. Nin bɛ ka kɛ Amérique. Sɔrɔdasiw de farala ɲɔgɔn kan ko Amérique gouvernement u ka bɔ ka statistique di Amérique denw ma, k'u ka loi passer, loi min b'a yɛrɛ ka fɔ mɔgɔ hakɛ min b'a yɛrɛ faga Amérique don o don, u ka bɔ n'a numéro ye. Amérique gouvernement ye loi passer kunun k'u tɛ bɔ n'a numéro ye, k'u t'a numéro di. Donc n tɛ nin analyse in janya kojugu parce que c'est trop top secret b'a kɔnɔ kojugu quoi. Mais je crois que a y'a faamuya. Sinon nouvelle ba bɛ n bolo, mais n tɛ taga yɔrɔ jan quoi, n bɛ dan yan quoi. Voilà, n bɛ dan yan. Voilà, n bɛ dan yan. Je crois k'a bɛɛ y'a faamuya n bɛ fɛ ka taga yɔrɔ min na. C'est seulement, c'est pour vous dire, il faut être fier de notre armée. Ala ye, Ala yɛrɛ de ko ko Mali ka sɛgɛn banna quoi. N tɛ tɛmɛ nin kan quoi. Je crois qu'il a faamu quoi. Voilà, vous avez tout compris maintenant. Anw ka sɛgɛn, an yɛrɛ de nɔ don. An bɛ yɔrɔ min na bi, an bɛ décision de ta ka bɔ nin kɔnɔna la quoi. An bɛ ka siran mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ, a si u k'u ma se k'u yɛrɛ bobara datugu fɔlɔ yɛrɛ. Ils ont leur propre problème de régler. Kuma kun y'o de quoi, c'est ça le point. Donc an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ, kulokuluba ninnu ni, c'est à dire Ala y'an sɔn hakili la, hakili min b'a to an bɛ se ka bɔ nin sɛgɛn in kɔnɔna la quoi. An ka ɲɔgɔn bonya dɔrɔn, an ka ɲɔgɔn ka valeur di ɲɔgɔn ma, an k'an focuser l'essentiel kan. L'essentiel tɛ Dante ye, l'essentiel tɛ e ye, l'essentiel c'est notre pays, c'est notre pays. C'est ça qui doit être le débat, c'est ça le topic. Il n'y a pas d'autre topic que ça. Donc n'an bɔra o kɔnɔna la dɔrɔn, an bɛ kɛ nin kafiri ninnu ɲɔgɔnnaw ye. U bɛ to ka jamanadenw di fagali ma. Labiyesu bɛ guerre créer. Nin Américain ni mankan ye ko mɔgɔ minnu bɛ ka nin guerre in créer, ko Amérique waritigiw de don, ko guerre in ko c'est the war of the choice, anglais de don, ko c'est des guerres de choix. Bon, ne ko n b'o analyser sisan, sini bɛ n sɔrɔ yan quoi. Mais aw bɛɛ ye mɔgɔ hakilima de ye, mɔgɔ mɔgɔ bɛ surukati la, mais c'est des hommes très intelligents qui m'écoutent. Donc vous avez compris. Donc nin kɔrɔ de, an ka bɔ zinzani kɔnɔ. Ala ye denw di Maliyɛn Mali ma minnu bɛ se ka kow analyser quoi. An k'an concentrer an ka jamana kan. An ka mɔgɔkɔrɔbaw n'an ka denmisɛnninw de mago b'an na. C'est très très important. Ne bala lamɛnbagaw, n bɛ taa ni denkɛnin ye ekɔli la. Donc sinon j'ai beaucoup d'analyses, mais n bɛ n jɔ yan. Donc ni sun tigɛra, n bɛ analyse wɛrɛ di aw ma. Je crois que ça, ça doit nous motiver. Komi an ka président y'a fɔ an ye cogo min na, Mali tɛ fantan jamana ye. O bɛ fɛ an k'o de dɔn, jamana tɛ fantan jamana ye. An ka président y'a fɔ an ye cogo min na, jamana min b'an bolo n'o tɔgɔ ko Mali, dɔwɛrɛ tɛ. Aw bɛ mankan fɛn fɛn y'a kɔ, tout est politique, a si ma dabɔ Mali kama. Donc n'i ye Mali politiciens ye birikanboli la, dɔwɛrɛ tɛ, a dabɔlen bɛ fɛn kelen pe de kama: u bɛ ka tubabuw de ka baara k'u ye. Nin tɛ ne Dante ka kuma ye, nin y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka kuma de ye. Aw bɛɛ y'a mɛn a ye mun fɔ. C'est une réalité qui a dit. Donc l'espoir est permis, l'espoir est permis. L'espoir est une lumière qui guide l'humanité vers un avenir meilleur. Donc on a droit d'avoir de l'espoir, on a droit d'avoir de l'espoir. C'est une lumière qui guide l'humanité vers un avenir meilleur. An minnu bɛna tunga la, an ka histoire ye espoir de ye. I bɛna aventure la don min na, mun de b'i bolo? Foyi t'i bolo, tu n'as rien. I tɛ jamana kan mɛn, wari t'i bolo, mɔgɔ t'i bolo, i tɛ foyi dɔn. Mais i bɛna jamana kɔnɔ mun de la? Espoir, ko don la e bɛ kɛ fɛn ye k'i somɔgɔw ladon, don la e bɛ kɛ fɛn ye k'i jɔ n'i ka jamana ye. Donc o bɛ cogo min na, les Maliens doivent avoir de même l'espoir. Mali bɛ bɔ nin na, Mali bɛ taga ɲɛ ka tɛmɛ nin kan. Wa Mali bɛ bɔ nin na, bɛɛ b'a kalama. On a déjà les assets, on doit seulement les displayer. A bɛ komi butigi, i bɛna n'i ka minɛnw ye, minɛnw bɛ carton de kɔnɔ, mais il faut les sortir et bien les displayer. Comme ça, ni mɔgɔw donna butigi kɔnɔ, u bɛ fɛn cɛɲumanw ye, u b'a san. Mais n'i nana ni fɛn ɲuman ye, n'a bɛ carton kɔnɔ, n'i m'a bɔ, fu tɛ yan. Donc Mali b'o jate de kɔnɔna la. Fɛn fɛn b'anw bolo, a bɛɛ b'an bolo, mais a bɛɛ bɛ carton de kɔnɔna la. Mais an b'a bɔ de sisan k'a gulon ka ɲa. N'an y'a gulon ka ɲa, mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ a fɛ, a bɛ san. Mais o bɛ kɛ cogo jumɛn? On doit être concentré, on ne doit pas se laisser distracter. On doit s'aimer entre nous malgré nos différences et on doit dénoncer les petites choses malgré nos différences, sans aller à la guerre entre nous. Farafinna yɛrɛma hɔrɔnya a tuma de sera, mais il va falloir que les leaders, Ala ye jama ɲɛmɔgɔ di mɔgɔ minnu ma, n'an yɛrɛ b'o jama la, an ka se k'o reconnu, an k'an yɛrɛ bɔ a kɔnɔna la, an ka jamana lajɛ. Ni ne tun bɛ ne bolo ka d'aw ma.